Chef Flebo ambe afo ka wanma don anye du fo karo kari surafana to maladu ambe fosedo ni kenenka ni karamo Ousmane Cherif Madan Aidara ka moto laje wati mundira ma odisira bi ma ba sabado ba ambolo donc ma folo o joye o Djibril Diallo ma dogulinte be kon ba ale do anga plateau sans fait amma ko manager la wati abina Djibril vraiment initié merci beaucoup je pour le cas du bolo kanye si Chef Flebo. Ok, merci beaucoup. Qui faut, qui chacun y faut, un frais. Ka Cherif la barakela bela jelen fo. Ka se ka wole, an ka se kana kuna foli jeli malioma. Tem do ka anga todun kana. Janna ambe me foli la sima mo ko chama foli do nda kunga la sa awma. Ka ko émission kera sababu yo fen chama famu mali dugu joro na folo ma fona. Donc foli kanet men fa kala sima anandal je baga bela jeli maliko na ni maliko ka. Vraiment merci beaucoup Diallo, merci. Ma flana o frate ma dugune amako manager la wati abina. Vraiment merci beaucoup Lamine Togola pour minier. Lamine folgaj bolo bolo gagner si Cherif Flebo. Ah folgam bokkel on ye ka RFO ani baraka nyawo infré ka Cherif la direction befo ka plateau technique fo ka Cherif RFO ka an lajɛ bagaw na lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɛ ka na an da don babu dɔ la bi ba yamaruya kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ ala ka ni sababa bɛɛ. Merci beaucoup Itogola. Ma sabanan an y'a ale wele vraiment an b'a fo kosɛbɛ Mamadou Ndiaye ni ko Mamadou Ndiaye ingénieur économiste financier. Monsieur Ndiaye vraiment merci beaucoup an y'i wele nana an ka wele jaabi folikan jumɛn de bolo ka ɲɛsin Cherif Flebo ma. Mais Cherif Flebo au befo. Travailler la kaw yeweli mbul bagato nana. Nous ka min do ala. Ni ala son mbofo. D'accord. Ah vraiment merci beaucoup Ndiaye. Autrement ko ni mo ma fait ka anta direct la mu Cherif FM 95.7 au technicien bi amba ale foko sebe. Boka Traoré enfré. Kumate. Kosɛbɛ bokele an bɛ an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo ni wagati na maa ma sɔrɔlen bɛ Cherif télé la an b'o fɔ ko waleɲuman i y'a fɔ cogoya min na kari o kari ni nin wagati sera min ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ sigi jamana kɔnɔdenw ye min b'a to u bɛ se ka tagabolo ɲuman ani faamuyali sɔrɔ u ka jamana kunkanko kibaruyaw la sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen na o de kama ni jɛmukan in bɛ sigi sen kan donc bokele bisi na baro bɛna boli fɛn min kan o ye lithium ye lithium yɛrɛ ye fɛn min ye nafa jumɛn de b'a la an b'a ye k'a fɔ kɔsadani na min y'an ka jamanakuntigi ye a ye min a usine filanan kulobon kari kɛ o kama ayiwa lithium yɛrɛ nafa min se an ka jamana ma ani a bɛ dugu minnu na a bɛ nafa min lase dugudenw yɛrɛ fɛnɛ ma an da bɛna don o de la su in na ka se ka walawala min b'a to jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan donc min ye Cherif télé jabaranin kan ani radio y'a fɔ cogoya min na 95.7 u bɛ ka an lamɛn o la o tɛmɛnen ka bɔ yen min ye page Facebook u b'an layɛ o kan direct fɛnɛ la ka fara YouTube kan donc o bɛ se ka an lajɛ o fɛnɛ la hali ni Cherif application b'i ka téléphone na i bɛ an sɔrɔ o fɛnɛ la donc o bɛɛ lajɛlen yira ma bɛɛ kɛ kun ye pour que maaw bɛ se ka min ye jɛmukan sɔrɔ bonya ni karama ni ladiriya kɔnɔna na lafiya la. Siga tɛ nin na Abubakar baara ɲɛna Djibril kuma cayalen don dɛ lithium a bɛ fɔ an bɛɛ sigilen bɛ an y'a ye ko président Assimi a taara usine filanan mun ye lithium ko ye ko to o dayɛlɛ vraiment an b'a fɛ k'a dɔn lithium yɛrɛ mun yɛrɛ tɛ. D'accord, merci. A bɛ mun de kɛ. D'accord. Merci beaucoup ni fɛn ni question in ka ɲi kosɛbɛ barisa mɔgɔ caman b'a fɔ lithium dɔw yɛrɛ bolo ko fara de don gabakurun ni lithium ye an géologue an bɛ a expliquer cogo min na lithium ye élément chimique de élément chimique dɔ de don donc a bɛ bɔ fara dɔ de la a tɛ bɔ fara sugu bɛɛ fana la dɛ fara kɛrɛnkɛrɛnnenw de b'a dan ma a bɛ bɔ fara min na anw fɛ yan a bɛ fɔ o ma ko les pegmatites à spodumène pegmatite fana sugu ka ca mais spodumène bɛ min na lithium bɛ sɔrɔ o de la ka caya donc o de bɛ lithium bɛ bɔ o de la donc k'a fɔ ko fara bɛ yen min tɔgɔ lithium an b'o bɔ mɔgɔw kunkolo la o fara tɛ yen mais lithium bɛ bɔ fara dɔ de kɔnɔ a bɛ bɔ fara min kɔnɔ a bɛ fɔ de fara in tɔgɔ ko pegmatite à spodumène fara in ye fara jɛman ye ka caya fara in a tɛ sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ fana la yɔrɔ dɔw de kɛrɛnkɛrɛnyalen don i bɛ se k'a sɔrɔ yɔrɔ minnu na bon maintenant Mali kɔnɔ
ɲininiw y'a yira géologues ka ɲininiw y'a yira a caman bɛ Buguni mara de fanfɛ ka caya o kɔrɔ tɛ k'a tɛ Mali yɔrɔ wɛrɛ dɛ mais ɲinini fɔlɔ minnu kɛra géologues fɛ parce que Mali ma prospecté kosɛbɛ kosɛbɛ an spécialiste yɛrɛ on pense que Mali ma prospecté même à 10%. mais recherche min fɔlɔ minnu kɛra o recherche ninnu kɛra depuis les années de l'indépendance. Donc a kana kɛ mɔgɔw kɔnɔ ni lithium yɛrɛ k'a yɛrɛ nin wagatinin dɔrɔn de kɔnɔ recherche baw de kɛra ka tɛmɛ. Donc maintenant o recherche ninnu y'a yira ɲinini o ɲinini ninnu y'a yira k'a fɔ lithium caman bɛ Buguni mara la n'i ko Buguni mara a bɛ daminɛ Keleya fanfɛla la hali yanfolila ninnu bɛɛ b'a kɔnɔ ka taa fo Garalo jusqu'à Côte d'Ivoire frontière la kulu caman bɛ lithium bɛ kulu ninnu na bon lithium bɛ sɔrɔ kulu sanfɛ cogo min na a bɛ sɔrɔ dugukolo fana jukɔrɔ ten donc o ɲinini géologues ka ɲinini de nana kɛ sababu ye ka yira k'a fɔ lithium min bɛ yen mais maintenant comme an b'a fɔ cogo min na ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan b'a la hali ni e y'a découverte kɛ f'i ka nafolo mugu de ta ka recherche baw kɛ k'a ye nin yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnlen na lithium hakɛ joli bɛ yan mais o baara ninnu fana bɛɛ tɛ taa ni économistes ka baara tɛ sɔrɔ barisa lithium n'a prix man ɲi hali ni e y'a ɲini nafa tɛna taa bɔli la donc kɛra sababu ye lithium yera k'a to yen parce que a wagati dɔw tun kɛra panneau solaire ni besoin tun ma développer kosɛbɛ i n'a fɔ par rapport bi an bɛ don min na bi demande de ka bon lithium ko la kosɛbɛ o de kɛra sababu ye ka baara ninnu na teliya ka na kɛ sababu ye géologue société minnu nana an fɛ yan ka recherche kɛ olu ka recherche kun cɛ nana kɛ k'a fɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen lithium tonnen bɛ yen u ye baaraw kɛ sondage ni forage ka yira k'a fɔ nin quantité bɛ yen wa n'a quantité in bɔra fana olu yɛrɛ bɛ nafa sɔrɔ wa jamana bɛ nafa sɔrɔ o kɛra sababu ye lithium mine fɔlɔ sigira Gualamina sisan filanan nana ye Buguni gɛrɛfɛla la o de inauguration kɛra donc bref c'est pour dire que lithium élément chimique de don mais maintenant a nafa bɛ kɛ min fana ye bi diɲɛlatigɛ yɛrɛ sigilen bɛ lithium kan ni ko lithium les énergies stratégiques lithium b'o kɔnɔna la n'i bɛ e ka téléphone filɛ nin ye batterie min b'a la lithium b'a la ordinateur fɛn fɛn bɛ dilan a batterie lithium b'a la GSLC téléphone milliard hakɛ min bɛ dilan tile o tile o mago bɛ lithium na ordinateur milliards de bɛ dilan kalo o kalo donc o nafa bɛ yen appareil électronique fana i bɛ lithium sɔrɔ a caman kɔnɔ donc ce qui fait que lithium jɔyɔrɔ filɛ nin et puis a bɛ bɔ fara min na n y'o expliquer voilà merci beaucoup i ni ce Togola o ɲininkali kelen an bɛna e fan fɛ e fana ka dɔnni e bɛ se ka dɔ fɔ an ye wa n bɛ se ka dɔ fɔ aw ye kuma y'o de ɲininkali diyara n ye lithium tɛ ye dɔwɛrɛ ye lithium Dinbiri y'a fɔ cogo min élément chimique don mais élément chimique don naturel élément i t'ale ye a naturel a tɛ ye ɲɛ la ka da mun kan lithium yɛrɛ fɔlɔ a baara fɔlɔ ani a yera cogo min na a yera chimiste suédois dɔ de fɛ du nom de comment dirais-je Johann August o kɛra en 1817 donc o ka analyse élément analysé tɔ a nana lithium ye maintenant lithium yɛrɛ a tɔgɔ in bɔra min ni LE lajɛ lithium n'i ye dugukolo ta an ye dugukolo fɔ yan cogo min dugukolo yanga k'a ta sanfɛla ka na dugumana la o ye dugukolo a bɛ fɔ sisan o ye yɛrɛyɔn ye ka bɔ camancɛ la ka na sanfɛ maintenant sanfɛla dɔ de bɛ yen a bɛ fɔ ko lithosphère o lithosphère in n'i y'o lajɛ lithos ça veut dire o ye pierre de c'est à dire i b'a fɔ gabakuru donc a fɛra u y'a tɔgɔ fɔ o cogo de la parce que n'i y'ale lajɛ a bɛ tableau de Mendeleev éléments bɛɛ lajɛlen dénombrelen b'o de kɔnɔ éléments chimiques bɛɛ lajɛlen bɔ lithium y'o sabanan ye nɛgɛw la fɛkɛma nɛgɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ min ka fɛkɛ n'ale ye maintenant mun nana ni lithium ko yɛrɛ yaguyalen ta parce que a ma daminɛ kabi sisan nɔ n y'a fɔ cogo min na depuis 1817 a fɔlɔ yera mais pili batterie ka se ka énergie emmagasiner o hakilinaw nana mɔgɔw y'a ye on est trop dépendant des combustibles n'o ye pétrole ko ye ani fɛnw ye gaziw ye donc an tɛ se ka fɛn wɛrɛ sɔrɔ wa min bɛ se ka énergie mara cogoya wɛrɛ la ka sɔrɔ k'o bɔ parce que n'i ye batterie yɛrɛ fɛnɛ ta batterie définition tɛ dɔ wɛrɛ ye batterie ye minɛn marali fɛn de ye min bɛ courant mara ka se ka courant fɛnɛ di a b'a mara a yɛrɛ kɔnɔ a b'a mara k'a di maintenant lithium o ye nɛgɛmafɛn min ye courant de bɛ se ka mara ale ka nɔgɔya la ka sɔrɔ a man giri i bɛ se ka courant caman sigi a kan ka sɔrɔ a fɛn ma giriya
ale kelen tɛ kuran marala ye dɛ matière in caman bɛ plomb b'a kɛ zinc b'a kɛ fɛn caman wɛrɛ b'a kɛ mais lithium de ka fɛgɛ n'o bɛɛ lajɛlen ye donc i bɛ se ka kuran caman bila lithium kan ka se k'a sɔrɔ a giriya a ma tɛmɛ i fanga kan maintenant a chimiquement parlant a baara filanan nana kɛ des chimistes anglais olu de sera ka lithium yɛrɛ isolé k'a bɔ gabakurun na n'o tɛ a bɛ bɔ fɛn belebeleba saba de la a fɔlɔ o ye kɔgɔ ye saumure olu bɛ kɔgɔma yɔrɔw de la donc kɔgɔji bɛ yɔrɔ mun na ni kɔgɔ bɛ évaporiser c'est-à-dire a bɛ tile ni fiɲɛ b'a to a bɛ ja donc o jalan min bɛ to i bɛ lithium sɔrɔ o la a bɛ argile fana na n'o ye bɔgɔ ye mun bɛ kɛ ka fiɲɛw dilan donc a bɛ yan anw fɛ yan fana pegmatite fana na maintenant mɔgɔ min yɛrɛ ka baara fanga nana bonya lithium ko la kosɛbɛ o fana ye mɔgɔ saba ye ça c'est comment dire John Goodenough ani Akira Yoshino Akira Yoshino ani Stanley Akira Yoshino est japonais. C'est en 85, aller de sera ka lithium yere ka ayira ka foka parce qu'a industrialisé, parce qu'a ferré. Donc aller comme société de là, c'était un professeur universitaire. Où lui aurait pris Nobel en 2019 ou Morosabaï. Ou quoi bara lithium coca. Akira yere ça va aller brevet 60 brevets d'état lithium batterie lithium ion batterie, il faut lithium ion parce que oui chimie électrochimie comment quoi. Maintenant ayo ke o de fɔlɔfɔlɔ y'a to caméra nana commencer ka automatiser ka batterie kɛ caméra la n'o tɛ fɔlɔfɔlɔ n'i y'a jateminɛ caméra tant que ma don kuran na baara tɛ ni kuran tɛ baara tɛ mais ka se ka autonomiser ka batterie don a la o fɔlɔ nana daminɛ o la ka na b'o la sisan ale software la ordinateur nana commencer ka na kɛ portable ye ka tila ka batterie an bɛ batterie ko min na bi n'o ye mobile ko ye transition énergétique ko min bɛ transition énergie c'est-à-dire an bɛ kuran kɔrɔ min taabolo min kan source d'énergie kɔrɔ min kan n'o ye énergie combustible ka se ka groupe bla ka énergie produit ka bo la sa ko énergie propre énergie renouvelable donc o tɛ ɲa ni batterie ko tɛ donc ni batterie ko bɛ yen faut que élément ka sɔrɔ min bɛ ka n'a bɛ sɔrɔ nɔgɔya la parce que lithium a ka ca a bɛ fan bɛɛ a bɛ fan bɛɛ bon donc mais ala kɔni y'anw laja a camanba bɛ anw yɛrɛ fɛnɛ fɛ yan nɔ donc an bɛ se ka min fɔ pour le moment lithium ko la. d'accord Bakar kɔrɔfɔ tɛ Jibril ye mun fɔ Togola fana nana to fara kan donc an bɛna Njayi fan fɛ Njayi o ɲininkali kelen e bɛ se ka fɔ faamu. bon lithium kɔni ni mɔgɔ min tɛ a baara a b'anw minnu ka téléphone kɔnɔ ani vraiment c'est comme si anw ɲɛ fɛn talama de bɛ na ye quoi n'a fɔra de ko fɛn bɛ sɔrɔ a la anw bɛ don a la. n'a fɔra ko fɛn bɛ sɔrɔ n'a fɔra ko fɛn bɛ sɔrɔ lithium gabakurun na anw bɛ don a la a fɔlɔ ye min ye ni ninnu ye ɲinini kɛ terrain kan sisan k'a bɔ ninnu bɛ ɲinini min kɛ an bɛ se k'o sankɔrɔta cogo min na ka fɛn d'u ma min bɛ se k'u avancer ka lithium ka yɔrɔ caman na o de b'anw intéressé ani lithium bɔra a bɛ feere kɛnɛ ma jamana wɛrɛ ma ka ko bɔ a la yan min b'a sɔngɔ yɛlɛ yan'a ka se olu ma valeur ajoutée o de b'anw intéressé on bɛ dan ye fɔlɔ. donc Bakar bi b'a dɔn débat bɛ sɔn ka diya an bɛna fɛn caman faamu i y'a fɔ quoi parce que explication mun bɛ dira nin vraiment c'est très pertinent donc n bɛ kuma di ma. ok o b'a to Jibi n bɛ ɲininkali min tɛnku e la lithium a yeli min kɛlen filɛ Mali la surtout kana se fo usine 2 ma e yɛrɛ bolo a bɛna nafa jumɛn de se Mali sɔrɔ bolo ma ani a yera dugu minnu na o dugu togodala dugu ninnu a bɛna nafa jumɛn lase olu fana ma. n'i ye comme déjà n balimakɛ Togola ye a nafa caman fɔ ne bɛ dɔɔnin fara kan tuguni o ye lithium batterie électrique a bɛ utiliser o la kosɛbɛ bi in na o de fanga ka bon kosɛbɛ la batterie électrique n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na fɔlɔ la pour automatiser les appareils électroniques o tun tɛ yen kosɛbɛ mais bi ampoule caméra ordinateur bi bɛ diɲɛ fɛn fɔ ta téléphone kelen n y'o fɔ ka tɛmɛ sisan mobiliw donna la moto b'a la bisiw b'a la
nous bébé marché bi ni les batteries à lithium pour dire à fanga de ka girimbi économie nationale là à cause de la transition énergétique ni boro motoni munu be bolisi sans tout là a joda bo bela abato ebi ka transport ke bi mobile là ka sori mako ma c'est essentiellement mais ko fam kla ka dola maintenant a nafa do fana mi abe utiliser médecine na ka bana do frake ko la bana chama be bi lithium be ka do frake ay zamer bola les maladies bipolaires avec un colo do frake donc avait utilisé médecine fana la kosobe verglas fana la avait utilisé là avec gland avait utilisé aluminium fana la pour que kan fougan élément donc pour dire que na fatchama de lithium na ani modore fana tola fana ka kuma ka oye lithium te bo fara gansan dorona abe bo ko ji fana la jamana do be oluga lithium be bo ko ji de la no Chili ani Argentine oluga lithium oluga soro ko ji de la al fama ko la salar ni ko ji évaporer la lithium be to un moment olu reka au méthode de production avec la sababu ka lithium prichite ko sobe mais maintenant mais lithium me bo fara la qualité ko fana bala donc oya afin donc maintenant mi ya nafa jamana kan et nafa ba de parce que déjà ni a jatemna Mali lithium golamina inauguration qu'elle au Kara sababu Mali qui est le premier pays de l'Afrique de l'Ouest à avoir une mine de lithium en Afrique de l'Ouest mais jamana mi ba boni jamana be Afrique be au Zimbabwe et RDC Zimbabwe premier RDC deuxième mais en quelque cas en lithium golamina ta créé les bolé d'amener Mali n'a que troisième. Bon maintenant min flana mi inauguration qui era 600 nos productions fara la golamina ta kan yani sankelenche Mali n'a que premier producteur de lithium en Afrique doni mbaga do were côté comme Mali n'a que troisième sur le plan mondial au bay toro de jamana bulu bébé toro di jamana à l'étranger donc oya na fama bay na fora coton on est premier ça nous on est en sabana bon lithium na reste sur premier là moi je crois que fana be jamana toro ja kenama bon maintenant flana yemi oye abna mun na fala sama ko sobe kuma yere bodega toro wala ko voluta o de volu intéressé oye a soro côté parce que ni soro yere ta lithium yere tsika bo parce que al ni abonné tsika soro khala dafata bolila nafanya boli a soro côté de jamana bana botudi abna fera ben nafa jumɛn sɔrɔ a la société min bɛna bɔ a bɛna nafa jumɛn sɔrɔ a la o société a ka nafa bɛɛ calculer ka ban n'an b'a fɔ o ma étude dɔ ma ko étude de faisabilité k'a lajɛ ni projet in olu bɛna joli sɔrɔ a la min bɛna san joli kɛ an y'a ye k'a fɔ gwalaminata a fɔra ko san 21 min kan k'o de kɛ bon maintenant filanan min dayɛlɛnna u ko ka o min bɛ taa fo san 12 la i bɛna ye san 20 san 12 vraiment nin bɛɛ bɛna wusa Mali économie ma ni ko taara taabolo fɛ mais maintenant jate fɔlɔ y'a yira gwalamina t'a la Mali bɛ min sɔrɔ san o san miliyari 600 bon alors que n'i y'an ka min dɔ 15 jateminɛ olu bɛ min se jamana ma ni kɔsanni na tɛ fɔlɔ la o tun ye miliyari 500 de bon e bɛna ye min kelen bɛ min se jamana ma o yɛrɛ ka girin ni min dɔ 15 ye lithium min kelen donc o ye différence yɛrɛ fɔlɔ o jateminɛ fɔlɔ ye bon ni filanan fana nana fara o kan donc ko n'o fara 600 milliards nin kan jamana bɛ se ka min sɔrɔ a ka ca ni 1000 milliards ye mais maintenant jamana bɛna sɔrɔ cogo di o bɛ dépend jamana bɛ contrat négocier cogo min na i n'a fɔ code minier kura min nana o y'a yira k'a fɔ jamana bɛ actionnariat la jamana ye 30 ye jamana jɔyɔrɔ ye 30 ye alors que code minier kɔrɔ na jamana tun jɔyɔrɔ ye 20 ye donc maintenant o kɛ sababu ye ka jamana bila dans une certaine position bon maintenant contenu local fana n'an sera k'o la baara ka ɲɛ an bɛ min sɔrɔ la. est-ce que an tɛ don fɛn ninnu la fɔlɔ la kɔfɛ i bɛna a détail ninnu bɛɛ di en profondeur. mais comme a ko sisan k'a nafa a bɛ nafa in ye voilà jamana in nafa bɛ na kɛ contenu local de parce que fɔlɔ la an tun tɛ nafa sɔrɔ parce que contenu local in tun tɛ yen o de kɛra an y'o erreur de kɛ sanu na mais maintenant contenu local ye loi kura min nalen filɛ
filɛ nin o bɛna kɛ sababu ye jamana bɛna nafaba de sɔrɔ lithium ninnu na jamana bɛna nafa sɔrɔ sigida fana bɛna nafa sɔrɔ o de y'a to n ye contenu local kuma fɔ parce que contenu local min bɛna kɛ sababu ye sigida min bɛ yen ni entreprise min bɛ yen ni société in sigilen sisan minnu fila ninnu n'u mago bɛ entreprise la u tɛ taa entreprise wɛrɛ ta jamana wɛrɛ la ka na Mali entreprise de bɛ kɛ prioritaire ye a fɔlɔ ye min ye deuxième mini in na u y'a marché di malien dɔ ma bon n t'a dɔn ni publicité don EGTF o ye sous-traitant ye u y'a marché dɔ ma o y'a nafama fɔlɔ ye i b'a ye o société in bɛ malien de ta baara la et très généralement n'a bɛ malien ta baara la i bɛ taa sɔrɔ malien minnu b'o sigida la a b'olu de fɔlɔ prioriser o ye fɔlɔ ye donc a bɛ kɛ sababu ye ka chômage kɛlɛ sigida la filanan a bɛ sɔrɔ min sɔrɔ fana o bɛ to Mali kɔnɔ yan donc ça va créer la richesse ici au Mali donc o ye contenu local nafa ye donc maintenant filanan ye min ye code minier ye fɛn dɔ prévoit a ka kan k'o fɔ pour que mɔgɔ parce que mɔgɔw sigilen bɛ nafa min kama entre question dɔ la bɛ code minier ka ayi nka bɛ c'est-à-dire le sigida bɛ min sɔrɔ a la c'est-à-dire il est prévu que 0,75% du chiffre d'affaires de la société zena o bɛna di sigida ma directement de a nafolo bɛ ta ka d'u ma a nafolo bɛ ta ka d'u ma directement a tɛ di mɔgɔ wɛrɛ ma o k'a gérer dɛ a bɛ di sigida yɛrɛ de ma directement donc c'est pour te dire que nafaba de bɛna kɛ mini kan sigida la sisan voilà basi de togo la o ɲininkali kelen min'o tengo ye fɛnɛ la ni usine minnu filɛ nin sisan nɔ a bɛna sɔrɔ sira la a bɛna nafa jumɛn de se an ka jamana ma ani a bɛ sigida minnu na a bɛna nafa jumɛn lase o sigidala mɔgɔw fɛnɛ ma a bɛna nafa caman de lase Mali ma ka nafa caman lase sigidaw ma parce que mun na déjà mini filanan n'i y'o lajɛ ils sont actuellement à inauguration bɛ kɛ don min o y'a sɔrɔ u bɛ 300 millions d'investissement na de dollars maintenant sous-traitance fɛnɛ dira malien min ma déjà o ka projection kɔnɔ 20 milliards déjà a bɛ komi o labilalen do kɔnɔ bon donc sani an ka se o mini kura in yɛrɛ ma Gulamina o fɛnɛ investissement kun bɛ ka na se construction ma fo ka na kɛ baara bɛ sen na ka baara bila sen kan maintenant baara bilalen sen kan n'i y'u ka coût de production lajɛ c'est-à-dire joli de bɛ kɛ comment dire joli u mago bɛ joli de la walasa ka fɛn lithium tonne kelen concentré kelen na bɛn donc n'i y'o jateminɛ o kun bɛ $500 jate de la bon o $500 in o min filɛ nin ye o min bilalen bɛ ni sous-traitants de kan ka baara kɛ ani prestataires des services et des produits olu kan ka se ka wuli k'o jɔ ka se k'o caman sɔrɔ donc o $500 bɛ komi o labilalen don maintenant n'a ma kɛ ko minɛn minnu bɛ yen nɔ n'o tɛ dɛsɛ ka sɔrɔ Mali yɛrɛ la a bɛ komi o min ye coût de production ye mɔgɔw ni carburants ni baara minnu bɛ kɛ k'o bɛɛ ani minɛn minnu kan ka na bila ka baaraw kɛ o n'o ye sous-traitance comment dire équipement ni extraction o bɛɛ de kan ka se ka o bɛɛ bɛ bɔ o 500 in kɔnɔ donc o 500 in labila don mɔgɔw ye maintenant o kɔfɛ jamana ka sɔrɔta caman bɛ jamana bolo taxe ISTP bɛ yen taxe TAV bɛ yen n'o ye taxe ad valorem ye donc qui peut aller jusqu'à 8%. Donc olu ye nafaba de ye sur le plan fiscal jamana bɛ se ka sɔrɔ olu kan cogo min na maintenant pour que sigidaw ka se ka nafa sɔrɔ a la an y'a fɔ cogo min na u yɛrɛ bɛ geste ŋaniyaw b'u yɛrɛ la ka investissement kɛ parce que an y'a mɛn cogo mini kura in ils sont déjà à 300 millions d'investissement dans les communautés locales. Mais au contraire, comme il était permis degré d'exploitation, il reste un plan de développement communautaire pour soumis Jamana. Bon, heureusement, avec il y a 5 plans actuellement, 5 fonds miniers qui ont été adossés à ces nouveaux Kolou Glana, code minier Croin fait. Au fonds minier Nuniota. Et Jibril Damaro de la Tano est fonds de développement communautaire. On est 0,75%. Donc, fonds d'or non pour comment dirais-je la réhabilitation, sécurisation des sites artisanaux. Au final, au ni sites artisanaux, exploitation de Momboul. Il y a les fonds aussi de financement de la recherche et de la formation, renforcement des capacités techniques. Donc, au fonds Fénébino, on est 0,5% et 50%, c'est-à-dire 0,5
50% sur le chiffre d'affaires. Donc, font duru jate. Donc, ni olu fin jate ne fin fait qu'elle influe nécessaire au bedi alibi ka malika soro fanga bonya minu no konana kasi ka fara retombées fiscales ka mun be soro impôt sira au fait ani prestataire au fene ka soro date keleni oni mo mun bi bara la kono ni ngula minata adamne na mo keme duru jate o direct indirect o nya jate na to no sabala bo donc ni fene bo choko yala comme ngula mina fanga ka bo doni neni mais nous fla ka bara fanga fara ɲɔgɔn kan o de bɛna Mali propulser ka se aran fɔlɔ la farafina lithium production na concentré de lithium parce que nin tɛ lithium processus laban ye n'a bɔra nin na a bɛ taa ka na kɛ oxyde de lithium bon an ye saumure mun fɔ mun bɛ kɔgɔji la olu ta généralement carbonate de lithium bɛ bɔ la bon o saumure de lithium in o de ye nafa ka bon kosɛbɛ o de bɛ yɛlɛma direct ka kɛ batteriw ni fɛn ninnu ye ka kɛ téléphone batteriw ni mobile hybride ni fɛnw caman ye mais o min filɛ ni ala sera k'an kɛ an ka se ka o de processus o étape in k'o de fara a kan parce que ni ye lithium ta bi sisan n'a y'a sɔrɔ lithium prix bɛ 800 ou mais $1000 la tonne o min filɛ i bɛ taa sɔrɔ o bɛ taa 8000 jusqu'à $10,000. Donc processus de transformation c'est vrai que concentrer une compta là ala que autorité mun bɛ olu fanga da pour concentrer ka kɛ maintenant étape laban mun bɛ qui nécessite bɛɛ ka effort min dɔrɔn tɛ dɛ a mago bɛ disposition caman na a mago bɛ jamana yɛrɛ ka dɛmɛ na pour que an ka se concentrer laban in na o bɛ sɔrɔ fanga bonya plus de 100% encore parce que fɛn min i bɛ a feere 1000 e bɛ se k'a sɔrɔ 10,000 donc yɔrɔ danfaraba b'o ɲɔgɔn cɛ donc nin ye nafaw ye an bɛ se ka dɔɔni fɔ fɔlɔ. Ok basi tɛ Michel Ndiaye donc komi e ka ca fɛnɛ ɲɛsinnen don sɔrɔ ko nasira ma ko la kosɛbɛ e yɛrɛ bolo ni lithium fɛn kofɔlen minnu kɛlen filɛ an ka jamana kɔnɔ sisan a nafa bɛna kɛ fɛn jumɛn ye an ka jamana sɔrɔ ma ani a yera sigida minnu na o sigidala mɔgɔw fana bɛna nafa jumɛn sɔrɔ a la. Merci. Bon, ne yɛrɛ ka baara ye étude de faisabilité de ye. Techniquement, est-ce qu'on peut exploiter a bɛ se ka feere wa? Socialement, est-ce que jamana mɔgɔw sɔnna a ka kɛ wa? Environnement, est-ce que n'a kɛla a bɛ se ka mɛn wa? Ka taa usine ma ka taa feere activité bɛɛ mana fara ɲɔgɔn kan est-ce que activité bɛ se k'a yɛrɛ balo wa? Bon, ne ka baara o de ye mais vraiment u ye kunnafoni caman d'an ma min ye batterie ye téléphone batterie montre batterie vélomoteur batterie mobile batterie ni an bɛ se k'an débrouiller o dɔw ka dilan an yɛrɛ fɛ yan on appelle ça transfert de technologie. Les jeunes Maliens sont très ingénieux. N'a ɲɛ yɛrɛ l'u la u bɛ se k'a kɛ caman o bɔlen kɔ a la min ye contrat ni contenu local ye d'après leur explication contenu local tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ni ko kan ka kɛ sisan fɛn wɛrɛ minnu bɛ bɔ jamana kɔfɛ ka na est-ce que o tɛ se ka kɛ anw tɛ se ka sɔrɔ yan wa n'a kɛra yirikuru ye o n'a kɛra farakuru ye o n'a kɛra lɔnniya ye o anw ta minnu bɛ est-ce que ka valoriser mais mieux contrat c'est-à-dire depuis an ka les 60 années d'indépendance la an fana an commencera k'an yɛrɛ sɔrɔ hakili la dɔɔni contrat bɛ signé fɛnw bɛ créé wariw bɛ ta ka di mɔgɔw ma ni an jɛna o contrat kɔ k'a fɔ exploitation minière ɲɛna dugu o kɛrɛfɛ dugu ani o kɛrɛfɛ dugu u k'i jija ka ji ni courant d'olu bɛɛ ma ji ni ko courant problème tɛ kɛ Mali la bi. Il y en a à peu près une quinzaine de sociétés qui exploitent. À mon avis, 15 baies, ou qu'à Sirabo, qu'à goudronner, ou bien qu'à ji de population, qu'à électrique de population, que ce soit solaire ou, je ne sais pas moi, à base de liaison, etc. Tout le Mali n'aurait jamais de problème d'électricité aujourd'hui. Au contraire, il y a des cas où il y a des bon, ben, dans un follow. Ok. Voilà, parce que nous avons un fonds qui est nous avons un fonds d'eau. Fonds où il y a la guénemamba, là, la femme pas. Ou des fonds de financement des infrastructures hydrauliques, des transports et des transformations. Donc, au fonds Moumbeke, parce que l'infrastructure routière, on est obligé de faire ça.
fonds dɔ bɛ alimenter société minière fɛ pour que fɛn fɛn ye a ye min fɔ sisan adduction dɔw ye ka se fonds dɔ ka bila yen di minnu ka contribution o k'a ta k'o bila o sira kan n'o ye infrastructure hydraulique ye n'o ye transport ye n'o ye mini yɛrɛ fɛnɛ développement secteur minier yɛrɛ. a wari bɛ di dugumɔgɔw de ma u yɛrɛ k'o baara kɛ wa. non fonds ninnu fɛn o fɛn commission de b'u gérer fonds min ye alloué don développement local la collectivité ni dugumɔgɔw ni responsable secteur minier représentant olu de b'o sigi mais a fonds ninnu décaissement na alimenté a si tɛ kɛ ministre ɲinama i y'a faamu donc a fɛn o fɛn i bɛ taa sɔrɔ a ɲɛmɔgɔ bɛ ministre bolo wari ko kɔni fɛn o fɛn ka se ministre des mines ni ministre des finances a foyi tɛ se ka fɔ olu kan. nka komi i ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na sisan a b'a jira k'a fɔ sariya kura la sisan ni usine jɔra yɔrɔ o yɔrɔ a wajibiyalen don nafolomugu dɔ bɛ yen nɔ o bɛna baara sirako nasira la jiko nasira la ani kuranko nasira la. wajibi o de a bɛ dugu min na o wajibiyalen don. o wajibiyalen don sisan. Jibi ne ko avec k'i ɲininka mun na dɛ parce que différence bɛ yan vas-y ka warimugu ta k'a di mɔgɔw ma ani ka baara kɛ warimugu bɛ don sira min fɛ kelen tɛ dɛ il est dit an ka indépendance ça fait 60 ans an tun b'o démarche de la o hali bi yɔrɔ dɔw bɛ yen ji tɛ courant tɛ ji mais ji ni courant tɛ mɔgɔ min bolo e bɛ se hali ka miiri wa il y a une borbu qui a été dit la même chose en eau, électricité, route. Vous avez dit que vous avez dit que vous société qui n'y a pas de quoi. Puisque vous devez beaucoup. État ni ulu fana ɲɔgɔn kan mɔgɔ min bɛ baara kɛ k'olu surveiller c'est comme ça il faut faire maa kana wari di mɔgɔw ma tiɲɛli kɛra kojugu bref. d'accord tiɲɛni kɛra kojugu a kɛla yɔrɔ mun na i bɛna to i bɛna o ɲɛfɔli kan a ɲɛfɔ i y'a faamu parce que sisan mais Jibi cɛ mun na i y'a ye n'i b'a mɛn si sera yɔrɔ min kan cɛ n'o lithium ko in dɛ tellement a ko bonyana puis a ye sɔrɔ kuma ni fɛn o fɛn nafa bɛ yen y'a i da mɔgɔ dɔ la danfara jumɛn de bɛ a papier ko contenu local et puis ani ortano ani lithium ta donc kelen tɛ de ya. A bɛɛ ye kelen Mali législation minière la loi sariya ye min fɔ sariya kelen min bɛ utiliser sanu na o kelen de bɛ utiliser matière tɔ bɛɛ la a bɛɛ. Donc seulement que Mali là, on a deux substances minérales. On a deux régimes pardon, des substances minérales. Régime des mines, vous voyez, font faible de technologie et industrie qu'on a là. Ani régime des carrières. Au cours fond faible de sojo, sarabaglan, matière fin faible de là. Donc mais maintenant, la loi est pour le régime des mines. Lithium classé dans le régime des mines. Donc, la loi est utiliser société Bella Jelenka, baby conformer le cas. Voilà, donc, mais ce qu'on le faut là. Donc, maintenant, la loi est contenu local. Nous avons boli société minière ou camino, mais sans nombre. La loi qui est boli société camino, mais lithium. Donc, société qui conforme, Jamana Chara, Gafé Courant Mimbo, nous est contenu local. Mon père a photo comme là. C'est-à-dire la responsabilité, on peut dire, sociétale de la société. Ça n'est pas sigida là. Fait que sababu fana ka sigida la kana folo environnement sur le côté environnemental et que sababu ka la fia do di sigida mo ma oye u se ka jijalen soro u se ka sarabaw soro togomna sinon société do ba fina ko lu mana saraba glankama société minière do ba finate mais do be ina ka fo étude do be na fo balma ka fo togomna le plan de développement communautaire société cité Mali kono commune papier be dima ka sɔrɔ i m'o présenté. mais ne ma dɔn faamu c'est-à-dire i ma ka dɔn entrer c'est-à-dire ni société ban a taara kɛ yala est-ce que ko nin bɛ se ka kɛ n'a ka ni précaution n'u bɛɛ ma ta wa. précaution de bɛɛ talen don mais est-ce que a bɛ bɔ a sira de fɛ wa. voilà o de problème a tɛ bɔ a sira caman tɛ bɔ a sira fɛ. parce que n bɛna de an bɛna don o yɔrɔ de kɔnɔ dɛ munna a tɛ bɔ a sira fɛ parce que voilà fo k'an k'o de fɔ parce que n'i y'a ye an b'a ko an bɛ sigi ko vraiment c'est bien a bɛ kuma fɔra de pourquoi a tɛ se ka kɛ mais i ko a caman tɛ bɔ a sira fɛ mais pourquoi.
o ye jamana de fana kan k'i jɔ a jɔyɔrɔ la mɛnɛ jamana bi jɔ a jɔyɔrɔ la jamana bi jɔ a jɔyɔrɔ cakɛda dɔw de kɛrɛnkɛrɛnyanen don par exemple ni environnement ta ministère de mines tɛ taa environnement côté la o t'ale ka domaine ye o kalifalen don ministère dɔ de la ni mine ye tiɲɛni kɛ a ka siyaniri yɛrɛ sɔrɔ kɔ ni ji la ministère de mines tɛ taa k'ale bɛ to o kiiri tigɛ a yɛrɛ o ministère de l'environnement ka baara de o ye ale de bɛ veiller o kan ka taa lajɛ est-ce que u ye engagement min fɔ sur la protection de l'environnement u bɛ ka bɔ a sira fɛ wa n'u ma bɔ a sira fɛ sanction bɛ yen pour l'État o ye fɔlɔ ye mais maintenant n'i taara le plan de développement communautaire jɔn de kan ka société ninnu obligé u ko engagement ninnu respecter souvent ministère dɔ yɛrɛ t'a dɔn jɔn de kan ka baara kɛ. o bɛ se ka kɛ cogo di voilà o confusion de bɛ yen o confusion de yen o parce que ministère de mines b'a f'i ɲɛna k'ale ka baara to ye ka taa lajɛ est-ce que u ye engagement min ta sur le plan de développement communautaire est-ce que olu de kan ka obligé o kan wa o confusion bɛ yen ministère de l'environnement fana o b'a fɔ est-ce que ale de kan ka taa o obligé olu ta dan ye environnement ye bon maintenant le fait que o flottement bɛ yen société caman t'a bɔ a sira fɛ parce que service tɛ min bɛ se k'o obligé u ye engagement min ta pour la communauté ka bɔ a sira fɛ sinon permis d'exploitation tɛ se ka d'i ma cogo si tant que tu fais an b'a fɔ ma RSE le plan de développement communautaire i bɛ engagement dɔ de ta sigidala mɔgɔw ye o engagement nin kɔnɔna la i bɛ taa sɔrɔ société bɛ engagé san o san ne bɛ se ka dɔgɔtɔrɔso jɔ aw ye san kelen dɔgɔtɔrɔso san o san tɛ dɛ a bɛ se k'i engagé bon n bɛ se ka dɔgɔtɔrɔso jɔ n bɛ se ka ekɔliso jɔ n bɛ ambulance d'aw ma n bɛ fɛn d'aw ma ji d'aw ma n bɛ courant d'aw ma mais a tɛ se k'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ se k'i engagé chaque année n bɛ nin k'aw ye a bɛ se k'a fɔ san wɛrɛ par exemple deuxième mine min sigira san i bɛ taa sɔrɔ u ka plan de développement communautaire la u b'a fɔ ko bon de 2006 à 2027 jumɛn de y'aw ka priorité ye o tɛ taa dugu ka fɛn kɔ dugu bɛ wele de dugu de b'a fɔ aw ka priorité ye jumɛn ye parce que ne taara ji di mɔgɔ ma mɔgɔ bɛ ne taara courant di mɔgɔ ma mɔgɔ bɛ ji de la i ma baara fɛ maintenant i ka kuma la n b'a k'a ka kuma dafa o erreur de kɛra bin sanuko yɔrɔ la parce que an b'a ye k'a fɔ o layidu caman taara o sɛbɛnw bɛ dugu ni société caman cɛ sanuko sira la a si ma bɔ a sira fɛ a y'a fɔ cogoya min na Sɛndiya ye min fɔ n'a tun bɔra a sira fɛ gɛlɛya caman bɛ o dugulamɔgɔw kan o tɛna se sisan b'a sɔrɔ o bɔra o gɛlɛya kɔnɔ o tuma fɛɛrɛ jumɛn de kan ka kɛ min b'a to lithium ko la o ɲɔgɔnna kana se ka kɛ o fɛɛrɛ min bɛ kɛ o de ye c'est-à-dire secteur minier filɛ fo ministère de ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ commission interministérielle i y'a faamu a problème bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ hali dama baara fana la c'est ça le problème parce que ministère tɛ kuma la u tɛ baara kɛla ɲɔgɔn fɛ par exemple sisan ne taara dama baarakɛlaw sɔrɔ yɔrɔ dɔ la couloir n'a fɔ sisan maire kan ka couloir bɔ mais aw ye permis di société minière dɔ ma sisan qui va primer sur qui ça devient souvent des problèmes. La question, le maire, je parle de qui alors? Du ministère de l'administration territoriale. Bon, la société minière va passer par le ministère des Mines. Bon, souvent, il y a 5 ans. Donc, il faudrait une commission interministérielle qui, maintenant, au niveau du plan de développement communautaire, parce que quel est un plan de développement communautaire in den nɔfɛ o ye société bi ni engagé ka mun de kɛ sigida ye mais bɔ kɛra fɛn tun bɛ fɔlɔ la fana o fana bɔn o ye tun dogonnen don mɔgɔ caman t'a dɔn société ninnu caman an yɛrɛ y'u caman jalaki n'u tɛ foyi kɛ sigida la mɔgɔw ye société ninnu bɛ patente sara yɔrɔ dɔ bɛ yen mairie o b'a sara mairie ye mais le problème est que l'État a une caisse unique caisse kelen de bɛ Mali jamana bolo ni ye impôt sara i ye taxe sara a bɛ t'o caisse in de la. O b'o caisse tɔgɔ wele cogo di? Les caisses uniques du trésor de l'État. Bon maintenant société minière a tun wajibiyalen don a kan fɔlɔ la a bɛ patente de sara patente de kan ka segin ka na sigida développer. I y'a faamu société dɔ bɛ yen o delila k'a yira ne la u ye min sara sigida ye a ka ca ni 1,8 milliard ye san kelen kɔnɔna la. Mais n'olu y'a sara jamana ye wari bɛ taa jamana kɛsi de kɔnɔ n'an b'a fɔ ma jamana jiginɛ kɔnɔna la mais n'a jiginna ye immédiatement État b'a utiliser ni État a utiliser mais maintenant mairie min kan ka wari in sɔrɔ pour que ka se ka parce que wari in de kan ka utiliser sisan ka ji dilan ka ji bɔyɔrɔ dilan di mɔgɔw ma ka courant di mɔgɔw ma ka dɔgɔtɔrɔsow ni fɛnw jɔ mais malheureusement i bɛ taa sɔrɔ maire min bɛ yen
a dɔnniya t'ale la k'a fɔ ale bɛ se ka nin fɔ in récupérer cogo di mais état fana ko n'ale bɛ fɔ in di mairie ma mairie kan ka plan dɔ de kɛ plan de développement ko PDSEC plan de développement économique et communautaire ko adresser état la k'a fɔ ale ka wari min dira commune ni région de kama olu mago b'u ka wari la ka se ka sira bani mais maintenant maire ninnu caman t'o kalama o plan bɛ monter cogo min na o ye fili fɔlɔ ye sinon wari in bɛ di société mine bon maintenant ni wari in dira problème ye min ye mon père est kuma dɔ fɔ qui est très important mairie dɔw bɛ yen effectivement olu y'a wari sɔrɔ mais Bokele wari in ma taa ta sira fɛ dɛ wari in détourné na ka détourné n tɛna dugu tɔgɔ fɔ o dɔw maire taara kaso la donc pour dire que o fana problème de bɛ yen i mana wari mugu ta ka di mɔgɔ dɔw ma k'a y'a don ni sira fɛ wari in tɛ taa sira fɛ. mais est ce que lithium ko nin dɛ parce que ne ka mankan kuma kun bɛɛ bɛ o yɔrɔ dɔ kan dɛ i y'a faamu parce que e ye kuma dɔ fɔ sisan e ko société dɔ bɛ yen quoi état y'a à nous une société que tu veux pas faire la publicité mais il y a à tɔgɔ fɔ est ce que au marché mun dira olu ma yala o lithium bani olu bɛna s'a kɔrɔ wa. bon o ye contenu local inconvénient dɔ ye o ye anw ye kɛlɛ kɛ fond ka di malien société ma mais n'i ye société ta k'a lajɛ sous-traitance règle dɔw de bɛ yen f'i k'olu bonya le prix, le délai et le coût. Le prix, le délai et la qualité du travail. D'accord. Bara min direma. Est-ce qu'il veut ça bara korwa? Est-ce qu'il y a qualification bilawa? Est-ce qu'il y a prix quali sur le marché? Parce que n'ayez mo tege autonomie k'a fɔ ayiwa men bara dun filɛ ni chaîne de do ni kelen jɔra dɔrɔn a bɛɛ bɛ jɔ. Donc maintenant il faudrait qu'an ka bara k'o fana la an ka sous-traitant fan fɛ k'a yir'u la k'a fɔ n'an ma ɲɛ an y'a obligé société minière kan. U ka se ka baara ni marché di an ka société ma an ka société fana ka baara kɛ pour que a da kana to an na i n'a fɔ président fɔ so filɛ so bolikɛnɛ filɛ il faut pas k'a da ka to an na marché bɛ di minnu ma ne yɛrɛ kɔni b'a dɔn malien société caman bɛ yen i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na les maliens sont très ingénieux sous-traitance dira malien société caman ma u sera kɛcogo la très bien Bukele ni kɛmɛ sira i b'a sɔrɔ bi seegin ils ont été à la hauteur. Djibi on est sur le plateau tu es convaincu que au sous-traitant nous est-ce qu'il y a boire à sera fait normalement parce qu'il y a beaucoup de choses qui font mais c'est un exemple où on taillé peut-être publicité IMS de Djadje Sangare Intermining Service où les sous-traitants seront Gualamina à boire sera fait sans problème Korika ni Korika la j'ai Korika est tabakoto kɛ ka lulu kɛ mais bi Korika est sur le plan international ou be Côte d'Ivoire ou be Sénégal ou be Guinée pour dire que malien société problème est mien fɔlɔ la an tun contenu local c'est comme Sénégal sisan i ye daba de d'a ma mais sisan a sɛnɛkɛ ɲuman o bɛ Sénégal yɛrɛ de bolo sisan ok voilà contenu local in y'o de sisan comment on appelle Lamine voilà c'est du kuma sariya ninnu dɛ n b'a dɔn voilà donc e bɛ se ka mun fɔ an yɛrɛ ka walawala kosɛbɛ awɔ bon min ye sɔrɔko ta fan bɛ se ka min fɔ société parce que a y'a fɔ cogo min gɛlɛya min tun bɛ ka kɔrɔ o gɛlɛya ko 2023 in de y'a essayé ka na o pallier Code kura min nana parce que n'i ye fɛn bila ten ko a organiselen tɛ taacogo t'a la kɛcogo t'a la a bɛ ɲagami kɛ fond duuru min nana ka don kɔdi kɔnɔ nin sisan n ye fond min yɛrɛ fɔ. mais cogolandiya kuma e ko gɛlɛya kun bɛ se gɛlɛya kun bɛ yen wa. non gɛlɛya kun bɛ parce que mun na wari fɛn fɛn tun bɛ sara fɔlɔ la wariw taga sira tɔgɔ tun tɛ wari yɛrɛ sara cogo la fɔlɔ. o bɛ se ka kɛ cogo di. non ne y'a fɔ cogo la o bɛ se ka kɛ cogo di. fond de développement communautaire c'est à dire c'était pas a to kun dɔnnen tɛ quoi foyi kun imposelen tɛ bon sisan non il y a une imposition c'est à dire tɔgɔ de b'a la sisan et puis c'est calculé sur le chiffre d'affaires o ye kabako ye dɛ chiffre d'affaires c'est à dire u bɛ fɛn min bɔ ka taa feere sugu la o de calcul a calcul bɛ k'o de valeur kan yɔrɔ ça c'est o tɛ mana koyi ko dɔnnen don donc fond laban min yɛrɛ n ye min fɔ fond de financement des infrastructures hydrauliques des transports et énergétiques o de kan ka kɛ nafa ye ka se ka na ni désenglavement yɛrɛ ye mini sigida ninnu na parce que o ye fɛn min ye kuranko gɛlɛya o jiko gɛlɛya ani sirako gɛlɛya o de fɔ in bɛ kɛ k'o baaraw kɛ mini sigida la mini mana taa don min a kana fɔ ko mini sigira tɛ ko ka bɔ yan ten i y'a faamu maintenant o mini ko in a y'a yɛrɛ sɔrɔ cogo di recherche de kɛra jamana yɛrɛ fɛ
o de kama fond dɔ labɛnna fond de recherche fond de développement de promotion aussi du secteur minier donc o cogoya la et fond de développement wari min yɛrɛ fɛnɛ kan ka di dugu kɔnɔna na dugumɔgɔw yɛrɛ mago bɛ école ni comment dirais-je dɔgɔtɔrɔsow ani u mago bɛ saliba mun na u ka yɔrɔw la ani u yɛrɛ ka kɔlɔlɔw ko mun gɛlɛya b'u kan pɔnko mun b'u la o bɛ se ka don o la développement ko donc fɛn caman zen ta o fond ninnu de fait que tɔgɔ dira fond ma fond logé yɔrɔw dɔnnen don compte bɛ di fond ma dugumɔgɔw sigida ɲɛmɔgɔw jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ comité la min bɛ fond gérer donc a ka gɛlɛn ɲagami wɛrɛ ka don o la quoi. D'accord, mais ne b'a fɛ ka yɔrɔ min gɔ parce que an y'a ye télé la président kumana ko Mali ka sɔrɔda ko 30 ani 5 i y'a faamu bon réellement nin bɛɛ la ne ma se k'o yɛrɛ de faamu 30 ani 5 nin o ye mun ni mun ye et puis a dira mun ma baara bɛ kɛ cogo di. bon 30 ani 5 in o ye min ye o bɛ komi ni baara kɛra ka ban sisan. ka baara kɛ ka ban komi san kɔnɔ sisan mini bɛ se k'a fɔ bon mini b'a ka baara kɛ n'o komi n ye Golamina ta Golamina ko 506 000 tonnes de minerais concentrés. oui mais olu y'a fɔ yala est-ce que tiɲɛ yɛrɛ la o ye mun fɔ ni tiɲɛ don wa. ah ils sont obligés o ye engagement de ye o ka y'o de kɛ o ka étude de faisabilité kɔnɔ o de bɛn kɛra o de kan o bɛ baara n'u ma yɛlɛ o sanfɛ man ka jigin o kan n'u jiginna o kɔrɔ min y'u jigin a kɔrɔ u b'o fɔ. donc u bɛ f'u ka jamana de la faamuya o kan nin gɛlɛya de kɛra parce que gɛlɛya dɔw bɛ kɛ o t'i bali comme sisan c'est-à-dire ni sira ko gɛlɛyaw bɛ yen e kan ka camion 500 sɔrɔ tile kɔnɔ. faut dire la vérité. i kan ka camion 500 sɔrɔ pour k'i ka minɛn ta ka taa camion ko gɛlɛya nana kɛ sugu kɔnɔna na ou bien problème nana ye duguw ni ɲɔgɔn cɛ e ka camion o le kɛ camion 100 ka se ka baara kɛ i ma camion 100 sɔrɔ i ye 20 30 40 sɔrɔ. min y'o kɛ jamana b'o kalama tɛmɛ yɛrɛ kan donc i b'o de justifier k'o ɲɛfɔ nin gɛlɛya de y'a to nin ma se ka kɛ bon taabolo wɛrɛ dun tɛ yen ni terrain tɛ yen nɔ k'a kun kan k'o utiliser fɔ sira in dɔrɔn de y'ale ka taga sira ye wajibi a bɛ faamuya donc o gɛlɛyaw bɛ se ka na walima cas de force majeure c'est-à-dire prix yɛrɛ ka se ka bin o tɛ prix yɛrɛ ka se ka bin donc prix binni ça o tɛ jamana nɔ ye o tɛ baarakɛla nɔ ye bon o bɛ se ka kɛ sababu ye i ye projection mun kɛ baara cadre kɔnɔna na ka dɔ bɔ a fanga la donc olu situation caman bɛ yen nɔ sinon contrôle kɔni na mɔgɔw de sigilen bɛ a kama mɔgɔw de sigilen b'a kama chaque semaine chaque 2 semaines chaque mois olu bɛ taa. U bɛ taa ka taa contrôle kɛ sur les sites jamana tɔgɔ la en même temps initiative transparence bɛ yen nɔ donc u bɛɛ de bɛ baara kɛ la pour que ka se ka ko ninnu programme na cogo min a ka se ka taga sira yɛrɛ sɔrɔ. d'accord mais Boubacar ni kuma fɛ Djibi ye kuma dɔ fɔ n b'a fɛ ka yɔrɔ min dɔn a toujours n'i y'o ye i b'a ko sous-traitant an ye sous-traitant mɔgɔ ni fɛnw bɛ mais est-ce que a bɛ se k'a don détail sous-traitant olu ka. sous-traitant tɛ dɔwɛrɛ ye sous-traitance o ye mini yɛrɛ baara fanga bonya kama parce que mini a bɛna don min na ka na yamaruya ɲini jamana fɛ a b'a fɔ k'ale de bɛna kɛ c'est-à-dire a b'a fɔ sisan ne bɛ 500 000 tonnes ne b'o produit ni e ko i b'o produit mais a m'a fɔ ni IMS bɛna kɛ ni Koreka bɛna kɛ ni société bɛna kɛ a t'o fɔ maintenant n'ale taara ye k'a fɔ a kɛli la mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'a kɛ n'ale ye jate min bɔ k'a b'a kɛ ka nafa sɔrɔ a kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'a kɛ o dugu ma ka sɔrɔ ka dɔ fara ale ka nafa kan. Bon, moi, c'est là où je veux savoir là. C'est ça. L'État est là aujourd'hui. Au lieu de lithium plein. Bon, l'État a traité avec quelle entreprise? A traité une entreprise d'Odeo. Entreprise, oui, effectivement. Voilà, aux entreprises Kéléni. Donc maintenant, on est aux entreprises sous-traitantes à l'aider. Elle était sous-traitante. Bon, c'est ça. Opérateur minier. Voilà, parce que sous-traitant, il y a mon mine d'assistant. Mine d'assistant. Mais comme mini agissement d'ailleurs, quand il y a ni yɔrɔ in de la yan maintenant a bɛna usine sigi o kɛrɛfɛ quelques mètres c'est-à-dire 500 mètres maximum 1 kilomètre usine bɛ sigi ka bɔgɔ ta ka bɔ bɔgɔ kari yɔrɔ la a bɛ exposer yɔrɔ min ka na n'a ye a mago bɛ mansiw la mun b'o kɛ mansi donc
a mago bɛ machine la au moins hali pour que ka explosif don mɔgɔ dɔ de bɛ yen nɔ machine b'o bolo o ka machine bɛ yen nɔ o sondage n'o kɛ maintenant je viens de comprendre sisan mɔgɔ dɔ fana bɛ yen min b'a fournir explosif la olu de sous-traitant ye mɔgɔ dɔ fana de bɛ yen nɔ min bɛ o na ni équipement ninnu ye k'o d'a ma k'a ta ka na n'a ye usine na usine kɔni généralement o ye mini yɛrɛ ta ye est-ce qu'il y a faamu bon o baara mun bɛ yen mɔgɔ dɔ bɛ yen olu bɛ produit chimique d'a ma n'a a concassera n'a ye processus kɛ ka flottaison kɛ ka na a bɛ se ka récupérer cogo min na produit chimique mɔgɔ dɔ de bɛ yen min b'o d'a ma mɔgɔ dɔ fana de bɛ yen minnu yɛrɛ kɔnɔsira o entretien kɛli de b'o bolo mɔgɔ dɔ de fana bɛ yen mun bɛ sécurité mɔgɔ mun bɛ ka mɔgɔw protéger ka yɔrɔ sécuriser o fana ye sous-traitant de ye mɔgɔ dɔ de fana bɛ yen min bɛ réfectoire dumunikɛyɔrɔ ka dumuni labɛn u ye ka dumuni di o bɛɛ de sous-traitant ye n'i y'a mɛn sous-traitant min la dɔrɔn o de y'o ye. donc Bakar i ma sisan n'an ma kuma ten parce que an b'a ye caman bɛ yen o b'i ka to bon an ye sous-traitant bon an tɛ fɛn sɔrɔ la bon an ka juru bɛ ninnu la an bɛ nin fɛ bon an tununa kuma na quoi i y'a faamu donc jagoya juru bɛ se ka kari. ah non ni minnu ka projection ma ɲɛ sɔrɔ wari min juru bɛ kari a la parce que ko bɛɛ de lilen don ɲɔgɔn na c'est une chaîne ɲinifɛn ma kɛ sɔrɔ chaîne de don quoi. d'accord bon monsieur Ndiaye e ka kuma ko e bɛ jateminɛ fɛnw kɛ mais an bɛ nin bɛɛ la n'i ye Djiby ni Togola ka kuma ta k'a lajɛ mun ye sɔrɔ yɛrɛ ye n'an ko an bɛ e yɛrɛ ɲininka en tant que un grand économiste i y'a faamu non je le dis parce que bon n y'a fɔ ten e bɛ fɛ an bɛ se ka hakilina jumɛn de b'i la an bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na et puis an bɛɛ bɛ wasa. ok merci bien mais c'est-à-dire d'abord sous-traitant o ye kɛrɛfɛmɔgɔ dɔrɔn de ye. a ye fɛn minnu fɔ dugukolo nettoyeli a senni ka taa bila fo restauration na a filɛ on appelle ça les composantes les différents éléments du projet o bɛ se ka di mɔgɔ suguya bɛɛ ma pourvu que a tɛ taa ten il faut que a fana ka condition dɔw remplir bref mais ce qui est important ici il faut qu'on s'arrange à ce que on ne donne pas un contrat à quelqu'un par une seule personne ou un groupe de personnes d'un seul ministère. Il faut que ce soit interministériel. Bon, et cas de détails qu'on a d'un seul ministère. Voilà. Non. Ministère des Mines, économie et finances, infrastructure, santé, environnement, etc. Olu bɛɛ de kan ka kɛ tabali kelen na bɛɛ bɛ a tigi noté n'a ka note cayara ni min ta ye a bɛ d'ale ma. Mais est-ce que o tɛ yen ya? Non o tɛ yen. O tɛ yen. Ok d'accord. An ɲɔgɔn faamuya o la. Filanan a juguya yɔrɔ min ye c'est le ministère des Mines seul qui va faire le contrôle si je me trompe. Avec avec l'assainissement et puis même les fiscalistes. Chacun a un domaine bien précis. Ok. Ce qui est les engagements. Autant pour moi. Les engagements environnementaux, au ministère de l'Environnement de chargé là. Même il y a une division. Bon, maintenant, voilà. Installations classées. Exactement. Mais maintenant, ce qui est le contrôle de la rentabilité. Ouais. Par exemple, ni Sanouta, ni levé d'orbe, ni Sanou mena pesé. La teneur. Voilà. Ni Sanou lenguere bona. N'a bo kenema. Impôt mo bena, douane bena, DNGM bena, avec peso rien. Donc là, tout le monde est impliqué. Voilà. Mais maintenant, l'implication dépend du degré de responsabilité. Tout le monde est impliqué. Okay. Mais est-ce que tout le monde est informé vraiment des résultats? Parce qu'il y a demandé que Traoré a codoqué. Que Traoré a donné ce qu'on attend de lui. Ça, c'est un problème très sérieux au niveau de l'administration et même dans le secteur privé. Bébé Barala, Arabena Bébara qui est Dongo, mais à Maxibentia, qu'il faut et quand il dîne, il casse le mais ça peut faire l'objet de... Oui, c'est important. Oui, d'accord. Mais les fonds doivent exister. Les fonds doivent exister, mais à Kanake Warmouye ça. Mais pourquoi elle t'a fait quoi à Warmouye? Parce que ça fait 60 ans embauché Makelinde là. Allez, dites moi au courant de moi. Mais ça c'est sûr, monsieur. Il ne faut pas me connaître. Non, même si j'ai très bien que au Warm Bedou, au Abedou, côté du Malola, en général. C'est-à-dire faire des investigations dans ce sens-là. Rien, il faut rapporter. Même pas rapporter. Ou le Bekake, par exemple, on appelle ça la fongibilité des fonds. Au mieux, Doka aussi, en aimant qu'à ces dômes.
c'est Amatonou Koumana. Non, Amatonou. Comment faut-il que commune bɛɛ ka wari bɛɛ taxi ni fɛnw a bɛɛ bɛna état kɛ kɛsi kelen de kɔnɔ n'a bɛɛ nana kɛsi kelen kɔnɔ n'i ye ji ta ka fara ji kan i kɔni ji ko hein c'est ça on appelle a bɛ fongibilité des fonds kɛsiba bɛ yan an t'a dɔn min nana ni min ye o bɛ se ka dɔn mais a bɔtɔ l'état fait ce qu'il veut et ça là vraiment pour libérer c'est-à-dire ka libération ka mɔgɔw labila walasa mɔgɔw ka se ka hɛrɛ sɔrɔ f'u ka mɔgɔw sirilen bɔ. D'accord, donc M. Diaye, c'est-à-dire que lithium qu'on a, on met sur le bambou forani. Il y a la RF en tant que nous. Donc, na braga gagné, on sait qu'à faire sur le montigny. Mais absolument, absolument. Seulement, c'est un travail d'équipe. Et le dodon, ni todon. Mon fils allait le dodon, ni todon. Faut me voir comment on fait. Quand quel papier quand calajé, quand c'est angaka. Bon, on mange du roi calajé. Ah, Anthony nous fait ce qu'il y a. C'est comme ça, c'est pas aussi compliqué. Il faut n'abuser avec Campbell, avec des bons gens, n'abuser avec tout, n'abuser avec Baraka, etc. Lithium connaît vraiment, faut ganga, Mali m'a fait qu'à faire ça. Lithium de Mali Barakero fin coton, l'or, mais ça dit Baraka, faut Baraka organiser. Faut Baraka organiser. Donc si on comprend M. Diaye, ça dit que lui-même il sait qu'aujourd'hui là, Baraka organisé. Il dit le Mali n'est pas un pays pauvre. Oui. C'est-à-dire le Mali n'a pas ani hakilima ba au Jamana de Mali. D'accord. Mais on m'a organisé. On m'a organisé. Et n'a organisé le n'a jamais dit ni Courana. Ah. Les banques de Mali, Mali dit que des Courana. D'accord. Ok. Moi en tant que technicien, je ne comprends pas. On avait me permettre tu veux me aller au Tenguila. Donc le lithium coin comme essence ko problème be sa carburant problème be courant problème be est-ce que lithium coin me sera que sababu nyuma ama kaseka au problème ko no ya ka honorable wa. D'accord. OK, c'est une question Djabi me donner fra mbalma ke to la ka kuma no sous-traitant parce que souvent on de kuma ka cha soroko la c'est ko sobe ne contenu local ya ta contenu local basé sous-traitant de c'est-à-dire min kelente se ka bara mbeke min objectif dɔ de b'ale bolo donc a bɛ baaraw tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o baara in tila tɔ a b'o di société dɔw ma e société e spécialisé len don nin na e b'o baara kɛ ni o bɛ se explosif la a baara bɛ dɔw ma ni o bɛ se ka dumuni labɛn donc baara bɛ tila ten mais maintenant a tɛ d'i ma ten f'a dɔnniyaw n'a capacité fana ka k'i la o de sous-traitant ani prestateur ani fournisseur ni saba de bɛ munumunu min kɔnɔna la et contenu local bɛ ninnu de arranger kosɛbɛ parce que fɔlɔ la ninnu tun bɛ ta kɛnɛma de ka na n'a ye yan min dɔw tun bɛ yen olu ka restauration tun bɛ bɔ fo Afrique du Sud de ka na bon contenu local in nalen bɛna kɛ sababu ye k'o bɛɛ dabila malien min bɛ yan min bɛ se restauration na i bɛ taa postuler n'i taara postuler n'i bɛ se a baara la dɔnniya b'i la capacité di u b'a d'e ma donc parce que e fana bɛ kɛ sababu ye ka malien wɛrɛw ta baara la transport de minerai ka taa minerai ta ka taa n'a ye usine na ni e ye malien a société b'i bolo a camion b'i bolo a capacité b'i la u b'a d'e ma i n'a fɔ EGTF ta fɔra cogo min na o ye sous-traitance ye quoi donc c'est pour dire que nafaba de bɛna sɔrɔ o la kosɛbɛ olu bɛna nafa sɔrɔ mine in na n'o yɔrɔ de ye voilà donc maintenant ka segin ka n'i ka kuma la o ye lithium in effectivement mon père a fɔ Bogel an delila ka émission kɛ plateau kɛ courant ko kan mais ne y'a ye ka émission kɔfɛ amélioration dɔ nana a donné que ma n ko ne natɔla n ko le truc l'éclairage public panneau minnu bɛ sirabada la n ko mais an bɛ se k'o bila EDM kan cogo di ni tileba b'an bolo mais Bogel ne natɔla zɛn na ne y'a lajɛ a bɛɛ solaire ye ça veut dire que émission in nafa yera la ça veut dire que u y'an lamɛn ça veut dire que solution bɛ yen o de kosɔn n b'a fɛ bi pour que amu bɛ yan ni lithium ko nin na a ka don k'a ɲɛfɔ pour que olu fana bɛ se ka faamuyali sɔrɔ k'o bɛ cogo min na i y'a faamu voilà donc dɛmɛ yɛrɛ nafamaba ye o yɔrɔ de parce que an bɛ hakilinata minnu fɔ an t'a kɛ ka ko wɛrɛ kama an b'a kɛ n'u y'a mɛn a bɛ se k'u dɛmɛ a bɛ kɛ sababu ye ka jamana dɛmɛ nin plateau kelen in an delila ka kuma fɔ n ko hôpitaux ka kɛ ten courant ka tigɛ c'est pas normal an ka installation solaire kɛ Bokelega de b'a kɔfɛ an y'a ye ministre ye installation solaire kɛ dɔgɔtɔrɔso caman na dɛ donc ça veut dire que émission in nafa yera donc je viens à la question lithium bɛ se ka kɛ sababuba de hali an bɛ crise énergétique min kɔnɔ k'a kɔlɔlɔ dɔgɔya pourquoi i bɛ centrale solaire a base ye jumɛn ye n balimakɛ y'a fɔ
lithium de bɛ se ka courant garder ka ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ batterie la bi centrale solaire ninnu caman kɛlen don a batterie à lithium composant fila don la production et la conservation production ye jumɛn panneau solaire da ka nɔgɔ parce que ale matière première bɛ sɔrɔ diɲɛ fan bɛɛ o da ka nɔgɔ n'o ye silicium ye o bɛ sɔrɔ cɛncɛn yɛrɛ la donc ce qui fait que e ma ale prix citer parce que matière première min bɛ kɛ k'ale dilan n'o ye cɛncɛn ye o sɔrɔ man gɛlɛn mais lithium ni de sɔrɔli ka gɛlɛn donc maintenant tu vas voir que centrale solaire a coût bɛ lié don les panneaux solaires ani les batteries. Maintenant, ni il sera que matière première flash sur IFEA. Moi je crois que courant b'i bolo fou. Courant b'i bolo fou. A toi il y a la technologie ni ka fait ne bolo ça. Imagine si je prends le cas. Et bien ni ko be Mali courant ko ban. Très facile. Aka no ni fembe. Ni ko ki Mali courant ko ban très facile. Non, aka no ni fembe. Jibi be la wi non, aka no ni fembe yo. Ça fait no be. Mon père a kuma fo. Ni kle ba se ka kan bolo am ta courant ni yoro. Et bien Kaita 600. Il a la Kaika besoin d'une électricité. Si c'est 200 MW, c'est un exemple. Mais pour que l'État central doit essayer de 400 MW en solaire. Ah oui. Tu comprends? Mais on appelle ça l'électrification décentralisée. Et mon côté gata courant à faux Abidjan qui veut tirer canano il faut moko non. Moi je crois qu'il y a une émission de cas. Il me semble que présent il y a une émission inameo. Parce qu'on a une savoir émission qu'on fait. Une première pierre commencera à poser pour les centrales solaires pour Bamako. Bien que ça tarde. Au final un problème mais ce qui est sûr, l'idée quand même est venue parce que l'idée a développé. Moi je pense qu'il a été flotte à Damné. À Wolisebou, c'était un projet pilote pour voir l'énergie solaire, les hybrides, c'est-à-dire journée qu'on groupe Bata, Choufé, et pendant qu'il chargera au Bédouguta. Je crois que c'était un très bon projet, malheureusement qui n'a pas suivi. Donc maintenant, 600. Chaque région, tu mets une centrale solaire. Chaque ville, tu mets une petite centrale solaire pour banner. En même temps, groupe, en même temps, mon carburant sang. Comme nous, groupe, on va prendre. Je n'ai fait personnellement. Moi, j'ai mon installation solaire. Donc, c'est pour te dire qu'il y a un basculer des cas. Moi, maintenant, les centrales solaires, c'est Bibina. Moto électrique ou bien. Et Tachine Doudo a été moto Taji Bekamina. Et pourtant, c'est un pays producteur de pétrole. On est reboré ici, Salo, Saint-Pétersbourg. Beaucoup de bus fait un marché courant de là. Bus fait un bébé. Et pourtant, est-ce qu'on fait un bamboulé? Mais quand on demande, centrale solaire, c'est ça. Mais centrale solaire, il y a quelqu'un qui a chargement. Je prends exemple publicité Ibrahim Diawara Karola. Il a eu l'idée quand même. Il a été l'un des premiers à penser que une solution est solaire dit. Mais publicité, parce que pourquoi il dit ça? Désormais, il y a pour une fois chez le Flas en fait. Il pense qu'il va prévoir. Mais facture avant facture ça. Donc c'est pour vous dire que voilà des stratégies comme ça. Moto électrique ou B, mobile électrique ou B, bus électrique ou B, même les terrains qui marchent avec l'électricité au B. L'électricité peut produire une matière mise au fond à bien faire. D'accord. Moi je pense que à Béban Boulokoraya, à mon avis, non tout sera un problème de Nabi. Ni Mali carburant que j'étais mené. Un mot de carburant pour faire quoi? 80%, c'est pour le déplacement. N'est-ce pas? Parce qu'un bébé moto d'utiliser, un bébé mobile d'utiliser pour y avoir point $, à point $. Oui, un. Flana, c'est pour le transport des marchandises. Et bien, ta famille ferait. Il va essayer moto de camp. Allez, chef, il va essayer moto de Katana pour y avoir fait. À tout à c'est non. Et bien, produit Mita, qui est à Abidjan. Il va au camion, il va carburant de Kala. Donc, il n'a eu un carburant, une économie globale carburant de là. En termes de déplacement des humains, en termes de déplacement des marchandises. En économie flana mi nana gulala o yanga production d'électricité en me courant sur Togodi on nana glon carburant fanala donc il nana yi ka fo en économie re fam bare nana glon carburant na bon maintenant am se kan bois kono Togodi les énergies renouvelables et énergie renouvelable qui dit énergie renouvelable le lithium est un élément stratégique pour ça. OK. Voilà votre solution. OK, base de là on est quel metengo est là. Donc on est là ne sais mieux fort. Énergie production à Guéréa, surtout l'énergie solaire surtout.
a gɛlɛma ko prix fɛn wɛrɛ n'i y'a matériel ta k'a lajɛ a qui comme dirais je vois forcément les kits ou quoi a gɛlɛma ye batterie de o batterie de da ka gɛlɛn n'a fɛn bɛɛ ye batterie yɛrɛ quoi o de ta ka gɛlɛn n'a fɛn bɛɛ ye parce que ne ye batterie ta sisan nɔ batterie en fonction de la capacité ni bɛ taa batterie ta 17.5 fɛ i bɛ taa en fonction des marques sugu ka ca sisan i bɛ taa dɔw a nɔgɔmani kɔni c'est 1 million i y'a ye donc du coup dɔw bɛ taa fɔ 2 millions et quelques la donc ni o matière min bɛ kɛ ka batterie dilan o de bɛ anw fɛ yan donc source d'énergie kan ka diversifier i b'a fɔ ɲiniko yɛrɛ fana bɛ ka diversifier ni i kɛra dépendant ni ko o ko la k'i sira kelen de e kɔ dalen sɛbɛn sira kelen dɔrɔn de la i bɛ problème sɔrɔ diversification des sources éoliennes b'o la donc olu y'a dɔ ye mais a fɛn in bɛɛ lajɛlen na bi bi in na a tagasira in bɛɛ lajɛlen na min nɔgɔman kɔni bɛ anw fɛ yan pour le moment o ye comment dirais-je fɛn énergie solaire ta ye n'o ye lithium ye mais lithium a batterie malheureusement o de tɛ dilan anw fɛ yan donc an kan ka ɲinini de kɛ sisan ka programme di an yɛrɛ ma d'ici quelque temps parce que ni Union européenne lajɛ sisan olu ko d'ici 2035 mobili moteur tɛ boli tugun d'ici 2035 Europe kɔnɔ a tɛ boli tugun mamuru fɛn an bɛna mun na nin an bɛna mamuru mun na essence fɛn min a tɛ boli tugun donc fo an ka o de fɛnɛ surtout anw ta tɛ k'an b'a yɛrɛ ma bilen il y a urgence surtout dans la gɛlɛya kɔnɔ donc fanga bɔta sa ka da o solution kan kan ka bonya fo siɲɛ 2 dan fana ka yamaruya d'an yɛrɛ ma k'a fɔ yanni ni wagati cɛ o de ye kuma ye courant bɛ sɔrɔ fan bɛɛ a bɛ facile sinon tɛ se k'a fɔ ten ko n b'a kɛ sini kɛnɛ fɛn tɛ o c'est un plan c'est un programme a mago bɛ financement na a mago bɛ stratégie la a mago bɛ labɛnw na donc an bɛ se k'a fɔ olu ye 2035 fɔ mais pour le moment an bɛ se k'a fɔ bon yanni san wɛrɛ ou bien san 2 cɛ an ka bolifɛn fɛn fɛn bɛ yen o bɛɛ bɛ kɛ électrique ye o ka nɔgɔn déjà o parce que la Chine produit pas moins de 1000 véhicules électriques par jour. Par jour, hein? Par jour. Donc, mais au moment où c'est système créé pour que ça ne met pas de gaz. Oui, mais sinon on vous demande, hein? C'est vrai, mais urgence là, on peut se faire que 600 pour qu'on puisse apprendre plus. Parce que les courants bibi na courant gelea, a fait que transport est doy, un chiro est doy, un baraka est sabana. Donc, on a ces barrières on la moutaka gelea, kosepe oye usine. Ils ont la fitine, peut-être on peut dire les boulangeries, farine glan bon, ani usine les manufacturiers, mumbe, des ni tasalo ni en magogne fait un glan, fini glan. Donc, c'est parce qu'on l'a fait fangana. Donc, on était fait une galère, c'est-à-dire à galère batterie solaire, ani thermique combustible non pétrolier ou différencier il m'a le pétrole 1 litre mina pour que ka bara mi kɛ o la sisan ni mago b'o la énergie solaire la i bɛ se k'o tripler o de y'a gɛlɛya yɔrɔ ye mais coût la n'a y'a sɔrɔ 1 mégawatt k'i b'a kɛ pétrole la à 1/10 tɛ taa wari la solaire fɛn ka prix ka nɔgɔn a ka fɛn kelen bɛ se ka yɛlɛ dɔrɔn fo n'a kɛra kɛnɛ ye a mago bɛ kɛnɛ na n'o ye parmi des champs photovoltaïques l'espace parce que il faut pour qu'il y ait 1 mégawatt labɛn fo ni ye 1 hectare ɲini kɛnɛ caman bɛ Mali la o oui kɛnɛ kɔni bɛ yen a mago bɛ kɛnɛ fila programmation et organisation voilà est-ce qu'il y a faamu donc bi bi in na kɔni a kan ka kɛ défi de ye bɛɛ lajɛlen bolo d'accord pour qu'en cas lafiya pour le moment pétrole ko ma a ko ka sigi sen kan bɛɛ k'i ɲɛsin ko de sira dɔ ma pour que ka se k'i dépanner parce que mɔgɔ caman bɛ k'o de kɛ mais est-ce que les gens sont autonomes est-ce que pétrole ko nin est-ce que a dɔ ta an bolo Mali la an bɛ se ka dɔ kuma ou bien Djibril de bɛ se ka dɔ fɔ kana yɛrɛ dɛ parce que min jira o la c'est bon monsieur Ndiaye monsieur Ndiaye e fana y'o fɔ ko est-ce que lithium ko in tɛ se ka sababu ɲuman an ma carburant problème ani courant problème bɛ ka se k'a ko nɔgɔya bon lithium bɛ se ka ɲɛ an ma tout comme sanu bɛ se ka ɲɛ an ma kɔrɔni bɛ se ka ɲɛ an ma jɛgɛ bɛ se ka ɲɛ an ma c'est une question d'organisation nin bɛɛ ye nafasɔrɔ sira de ye et pour que a k'an nafa il faudrait que lithium ka kɛ sababu ye ka secteur tɔw sama i n'a fɔ terrain bɛ cogo min na
nafolo min bɛ sɔrɔ lithium na fo dɔ de ka ta ka sɛnɛkɛlaw lahina ka baganmaraw lahina ka ekɔlidenw lahina ka dɔgɔtɔrɔw etc. an ye ɲɔgɔn faamuya o la bien donc lithium kelen tɛ o les autres même qui ne sont pas des minéraux au schéma bɛɛ kelen le problème yɛrɛ ye min ye et ça je le dis les pays africains n'ont pas de stratégie de développement. C'est-à-dire Oh, ça veut dire que en bas de la femme à Kacha tellement que en bas on fait un plan, mais il y a un plan à dire ni au lycée de l'eau. Mais au lieu de faire un cas, à les demandes quand le demande ça n'a pas fait un camion, n'a marché là, oui, n'a pas marché à me manquer au thé. Enfin, stratégie c'est pas. Ça va quoi du jour au lendemain quoi. C'est la navigation à vue. Non, c'est pas. Hein? Non, on hérite d'un système qui fait qu'on ne s'enrichit pas. Le système colonial millénaire, on l'a hérité. Au lieu de boulots sur un défense. Mais, mais les Occidentaux, vous pensez que le monde avance là. Vous pensez que nous, c'est-à-dire, finalement, les Africains pensent que, ou du moins leur comportement, c'est comme si ici, tout le monde se bat, hein? Et tout ce qui se passe, c'est de bonne guerre, y compris la sécurité du pays. C'est de bonne guerre, hein? C'est à nous de nous défendre. Et il y a plusieurs manières. Au tête de l'aide, Ningakuma, avancer. D'accord. À Flanami, espace bas énergie solaire. Actuellement, en cet temps moderne là, on n'a pas besoin d'autant d'espace pour l'énergie solaire. Pas du tout. Il y a la miniaturisation. Dongodo, on a sur le mètre clé, peut-être mètre clé de Bekaï, énergie solaire bien début. Pour dire que le CRES, Centre régional pour l'énergie solaire, ça a été créé à Makoui avant les années 80. Mais il était d'Arabie, c'est qu'à Bétou. Le CRES. Mais l'activité était. Non, le bâtiment existe, mais est-ce qu'il vraiment. Non. Hein? Ouais, le CRES. Pour la région africaine, hein, le CRES. Encore une fois, il suffisait de prendre des jeunes maliens, de les motiver, de leur donner le peu de moyens qu'il faut pour qu'ils fassent la miniaturisation de l'énergie solaire, y compris les sources de batterie, etc. Bref. Bon, maintenant, le problème des équipements collectifs. Oui. Tu vas profiter en même temps qu'il y a conclusion. Ok, il n'y a pas conclusion. Non, alhamdulillah. C'est-à-dire le problème aujourd'hui du Mali et d'autres pays, c'est la décentralisation. Tu prends Kati, les villages, les agglomérations autour de Kati, 5, 10, tu leur donnes l'eau, l'électricité, ils s'occupent de leur école, de leur santé, etc. Et c'est faisable. Il faut faire des grappes de production. Kita n'a qu'à faire double paix. Ou bien occupe pour eau là, pour électricité, pour école, mais etc. L'État est là pour surveiller. Voilà. Mieux, les grandes sociétés ou électricité, ça ne marche plus. Les mammouths là, ça ne marche pas. Small is beautiful. Vraiment, vraiment, M. Ndiaye, on vous remercie beaucoup. Parce que bon, depuis un an à Oulé, il n'y a pas de problème. Pour Abida, Donia Moubala, on vous remercie beaucoup. Puis on profite pour dire que c'est depuis plus de 50 ans, il est hors du pays. Donc c'est un grand des grands. Merci beaucoup. Toukoula, voilà, donc à me moi, solution et puis conclusion de boulot. Solution de boulot. Oui, vraiment, moi je suis na jamana njon angere ama sabete do ayra mo obligé. Donc min ko bola sera nous soro da bela jelen bola. Donc au te nyamuko faut plus d'action que kola. Bara o katane fanga comme il le faut. Ni lithium ko intasa ni ko anya fo cho mina pour que an fa yere kon kasoro. Faut que angata au bout de la chaîne. Pour que société mumbeka ni bonne yebi
est-ce que o technologie bo olu bolo pour que an ka se batterie dilan niveau la n'o t'olu bolo o bɛ mun bolo comment donner des garanties olu fila bɛ se ka jɛ cogo min na ka se ka jamana ka nafa de don parce que ni ko bɛ cogo min fɛn fɛn bɛ qui porte atteinte à ta souveraineté électricité ko kama mɔgɔ min a dɛsɛ bɛ mɔgɔ min na il est capable de tout dire a ye mɔgɔ min mago sa et il a le droit de tout dire. Voilà, batterie. Voilà, donc on n'aurait pas cité nous lutter. Bon donc pour que dɔw se ka bɔ o gɛlɛya la bi kɔnɔna il faut que an ka se k'olu assurer n'o ye an ka se ka an yɛrɛ sɔn électricité la ji production an ka se k'an yɛrɛ sɔrɔ la ici Mali jiko tɛ fɔ ji bɛ fan bɛɛ mais ka ji ta k'a lase mɔgɔw ma man ka kɛ gɛlɛya ye tugun forage système d'adduction bɛ yen nɔ donc o siraw ka ca donc minnu ko ninnu a y'a fɔ cogo min a sɔrɔda kana dan minnu sira dɔrɔn de ma bon n ye min ye cogo min les fonds qui ont été créés là olu bɛna kɛ sababu ye olu alimenteli a n'a gestion saine o de b'a to ko ninnu hakilina mun taara fɛɛrɛ ninnu pour que a ka se k'a nafa bɔ a nafa ka se ka se jamanadenw ma n'o ye jamanadenw ka yɛrɛma hɔrɔnya ye sinon solution wɛrɛ si tɛ yen nɔ kɔ voilà. Merci. Dieu. Ok, merci beaucoup. Ka se k'an wele an ka se ka kunnafoni di ani hakilinataw fɔ lithium ko kan bi diɲɛ bɛ yɔrɔ min na la souveraineté énergétique peut vous garantir la sécurité énergétique o kɔrɔ ye jumɛn ye i yɛrɛ bɛ se k'a bɔ i fɛ yen cogo min na walasa i ka économie kana bila à terre parce que économie an nan'a ye an ka économie gulonnen don énergie de la ni n ko énergie taji hydrocarbure ani électricité ani ji volonté ji b'a la voilà l'eau fait partie mais maintenant comme an ɲamɛ min de la sisan parce que an natɔla an a vu quand même qu'il y a une crise o de kɔni tɛ maliyɛn si la bi mobiliw jɔlen don motow jɔlen don parce qu'on n'a pas réellement travaillé sur la souveraineté énergétique et on n'a pas travaillé sur la sécurité énergétique en plein au colonne au colonne c'est que glani du main lithium au doy et à la nano on n'aura rien non on n'aura rien il faudrait que il faut une bonne gouvernance une bonne vision hakil nyuma ani amena ni ke munde parce que na ya beto an erreur min kan sanu ko la an ka jija o fana kana ɲɔgɔnna sɔrɔ lithium na dɛ musani ka kɔmɔko papier ka ye troisième mais sur le terrain ça ne va pas les gens se plaignent donc maintenant à mon avis comme le disent les économistes quand l'économie va tout va ni sɔrɔ bɛ yen problème foyi tɛ yen mais ni e sɔrɔ man ɲi foyi tɛ ɲɛ bukele sɔrɔ in sigilen don fɛn dɔw de kan lithium ninnu y'o ɲɔgɔnna dɔ ye moi je pense que bi an bɛ se ka baara kɛ jumɛn kan an ka électricité an ka fɛɛrɛ k'an ka bɔ énergie thermique kan an ka taa lithium n'a ɲɔgɔnna kan les énergies solaires donc maintenant énergie renouvelable a ye kuma dɔ fana fɔ il faut une décentralisation de l'énergie source d'énergie an ka essayer ka dugu ninnu bɛɛ ta ni centrale solaire ye mais maintenant usine minnu bɛ yen a bɛ se ka kɛ an bɛ courant minnu ta ka bɔ jamana wɛrɛ la an bɛ se k'o di olu ma mais min y'anw yɛrɛ ka besoin ye an ka bɔ taji in kan min y'an ka sow ye an k'o fana kɛ solaire ye avec le lithium min y'an ka mobili ni bisiw ye an ka système de mode de transport yɛlɛma a ko européens ta o ye 1930 ye 2035 anw fana ka baara kɛ sani o wagati cɛ déjà matière principale bɛɛ b'anw bolo yan i n'a fɔ mon père y'a fɔ cogo min na an ka négocier avec les chinois n'u bɛ se ka batterie dilan usine sigi Mali la yan mieux que ça Bukele il n'est pas impossible an ka ɲini u fɛ fana mobili électrique fana ka dilan fɛ yan parce que a matière première n'a a fɛnw bɛɛ b'an fɛ yan moi je crois que n'an sera k'o ɲɔgɔnnaw de sɔrɔ an ka lithium b'an nafa a tɛ kɛ nafa sanuko ta ɲɔgɔn na o de tun bɛ ne fɛ k'a lase vraiment merci beaucoup Bakar Korobote Djibril Diallo vraiment merci m'a dɔn an mako mana jɔ la waati o waati i bɛ na te remercie Lamine Togola vraiment merci beaucoup i ni ce monsieur Ndiaye Mamadou Ndiaye l'enfant de Kita c'est ça non voilà vraiment merci beaucoup i ni ce i nana Bakar donc vraiment Korobote donc an y'o de fɔ Chérifula de Kulo donc mun ye
ye foli ye on prend la direction générale an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka na fo Moribabuya réalisation an b'u bɛɛ lajɛlen fo vraiment ko baara ɲuman kɛra ka ɲɛ voilà n kuma di ma an ka musokɔrɔbaw an ma ɲinɛ ko Asan Sɛnpara Go Ayidara Buwake Aminata Sɛnpara Tɛnɛ Côte d'Ivoire jamana kan Madame Touré Jɛnɛba Konate Asitan Kulubali Sabalibugu ani Madame Traoré Jɛnɛba Kulubali Sanankɔrɔba mairie kɔnɔna na donc an b'a fɔ ka waleɲuman n'o Sanankɔrɔba maire furumuso ye an ma ɲinɛ Traoré Mamadu Mori kɔ vraiment u b'an lajɛ depuis Côte d'Ivoire Amadou Dadje Sangare an b'ale fo Sam Diema an ma ɲinɛ fana kɔ docteur Madan Diallo an ma ɲinɛ kɔ Baba Thiam hippodrome Bemba Keita national an ma ɲinɛ fana kɔ le patriarche de Kangaba mun ye Mamadou Nama Keita an ma ɲinɛ kɔ mun ye police de Buguni Abdou Karim Bagayoko an ma ɲinɛ kɔ et puis ani la police de Zegua et de Kadiana Badra Alou Diarra an ma ɲinɛ kɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'a kun cɛ ni jɔn ye Ousmane Chérif Madan Aidara karamɔgɔ an bɛ i fo i ka denbaya la fɛn fɛn min y'an lajɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni Ala m'an ka jɔ jira n na dimanche wɛrɛ ani invité wɛrɛw an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Inch'Allah vraiment les invités on vous remercie beaucoup an ni ce Ala k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ ma merci beaucoup a k'an bɛn